Goita Wartawre eko yelama koni o bolo dalen tadi no ye rimani mai Wartawre min koni jamana gouvernement nyema koro no ye Dr Shokel Kokala Maiga alebe diguna farika min ya soro Wartawre e dugulente maliden shila Wartawre min ye Shokel sankele ani nyari ako e Shokel koni alebe karafe munya bla karafe o de jangoro ye sebenigala ko Shokel anaka banabi nyogona nga min ye maliko ye a akli bola Wartawre ayi bara min bolo da min nason sinina kana bla jamana konna la bela jelembo o fene don ako Dr Shogal Kokala Maiga Wartawre ni maye nindo Colonel Ashimi Goita ka fanga la Wartawre mami kanga foka wala nyman don akadiye wo amandiye wo iba foko Shogal Kokala Maiga sebenigala ko ako min ye politique mato don ga teme akan ngani ala e koko latike jonima manifinte se gata ki dakan ko ako Shogal Kokala Maiga blala karafe Wartawre sankele kalo saba kile mugani nani ako mami bembe o de ye e colonel Ablaye Maiga Wartawre minye e sorasido iba ka fo dana tarani ga dale kan ale ka se ka chamache fanga barake ni Shogal Kokala Maiga nogara abina ka barake sabu mami ba anola me domina ko bi ale ma jalati ke folo sebeningala ko ako min ko ni ngunungunu dobe Wartawre o ngunungunu yi ma bise ka fo sa ko kisabisu nga ko la de o de ye gouvernement kura do kan ka sigi sebeningala yira ka fo no e Bouakar M Dabuye ako ni ye ngunungunu chama me anga jamanen kono momo tiɲɛ dɔ b'a kɔnɔ ako ni ye ko taabolo lajɛ ako min ye Ablaye Diop ye Ablaye Diop n'o ye ministre des affaires étrangères ye Wartawre ŋunungunu dɔ bɛ yen ko de bɛ sɔn ka kɛ Shogal nɔrɔbila ye Ablaye Diop ko cɛ duman don Ablaye Diop a ye fanga minnu kɛ ka tɛmɛ o ka ca Mali baara kan ka kɛ cogo min na a b'o si dɔn diplomatie baara Wartawre k'a b'o fana dɔn fo k'o dɔnna kari a ko ŋunungunu mun bɛ yen Ablaye Diop de bɛ sɔn ka kɛ Shogal nɔrɔbila ye dɛ a ko a y'a mɛn da garantili la a ko n'a dun kɛra man ka bali maa la sabu maa kan ka bila fɛn na maa min bɛ se ka kɛ a ko Ablaye Diop bɛ se ka Mali premier ministre kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Ablaye Diop kɔni n'a ma k'a ye a ko salamu lafiya nga n'a kɛra ye kan kan sigi n'a ye dɛ ko sabu k'ale y'a mɛn cogo min na o kuma k'ale ka kuma o kuma bɛ bɔ o yɔrɔ la k'a bɛɛ bɛ kɛ kuma kalamaw ye a bara ta Buwa Jabate Ablaye Diop filɛ wo min na ministère des affaires étrangères a ka ɲi Kabia nana ni kura de fela département wa i b'a sɔrɔ fana a ka ɲi primature la ka tɛmɛ yen fana kan a filɛ yɔrɔ min na dɛ a ka ɲi de ayiwa mɔgɔ wɛrɛ ka ɲini mais ne o ye ne ka hakilina ye dɛ min ye premier ministre par intérim ye k'o confirmer ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o bila administration territoriale la baara banna o ye ka hakilina ye an bɛɛ bɛ Ashimi ka hakilina makɔnɔ Wartawre Fasiri Dabo ko a ko min ye an ka jamana baara kumaba caman bɛ sabu n'i ko transition Bakari i b'a fɔ ko jamana baara belebelebaw baara minnu bɛ Bakari ni disi kan ka don ka u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko caman bɛ o ye magɛn a ko n'i y'a lajɛ muso 4 ani cɛ 21 o de bɛ fanga bolo in kɔnɔna la a ko muso dɔw bɛ yen olu kɔni tɛ ka ye tɔgɔ de b'olu la u jɔyɔrɔ la cɛ dɔw fana bɛ yen olu fana tɛ ka ye tɔgɔ de b'olu la u jɔyɔrɔ la a ko diɲɛ bɛ ka gɛlɛya feerefɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ Wartawre ministre dɔw bɛ yen minnu ka baara ɲɛsinnen b'o ma u ye mun de kɛ ka bila nɔgɔya kɔnɔna la ko ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye baara kɛ u dɔnnen don minnu ma baara kɛ u dɔnnen don ko camancɛ fanga kun tɛ dɔwɛrɛ ka na wari ɲini na ka n'i yɛrɛ yira walima ka na munumunu salo kɛ k'i cɛ ka ɲi Wartawre ko camancɛ fanga dabɔra min kama o de ye k'i disi da baara kumabaw la n'i bɛ se k'a kɛ i bɛ t'u jɔyɔrɔ la n'i tɛ se k'a kɛ i bɛ taa ka bɔ yen e bɛ mara ka mun kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Colonel Ashimi Goita e ko a tilala ka liste kura la ka ban o de a tɔ tora liste in sa ka santalama min kɔni Ablaye Diop ye o kuma dala sumusumuna o de bɛna kɛ premier ministre kura ye min ye ministre kura tɔ minnu kan ka don minnu kan ka gɛn ko nin bɛɛ lajɛlen banna ka ban sɛbɛn dan bɛ tabali kan a tɔ taara sa ni k'a latigɛ jamanadenw ye kunnafoni filɛ nin ye wa karamɔgɔ ka marché wulila an ye min bɔ Zenith Valley kɔnɔ Bouakar M Dabo ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate namu o ko tɛ natabasiw n'i b'o ɲini i bɛ taa fɛntigi de ka soda la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Abdramane Jamutene nin ye a ka fasiri ye Abdramane ko yalima min ye colonel Mamadi Doumbouya ye min ye Laginɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye ko yalima k'a ni anw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'a la ka jɛlenya baara kɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na min ye duwawu laban tɛmɛlenw ye kunnafoni di sira caman bɔla ni a ye k'a jira k'a fɔ ko min ye colonel Mamadi Doumbouya ye min ye
Laginɛ transition ɲɛmaa ye ko k'a kɛn tɛ ka wele bila Faransi sɔrɔdasilakaw ma wa waasa min ye anw ni Laginɛ frontière ye ko Bamanjilakaw n'u k'u bɛ dan kɛ u kana se ka don Laginɛ kɔnɔna na o kɔrɔfɔ in bɔ ka bin dagarandilenw y'a jira k'a fɔ ko yalima min ye colonel Mamadu Dunbiya ye min ye teriya ye filani teriya min bɛ Laginɛ ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ani ko kabi a daminɛ fura dama kana bugɔ sisan la ko minnu b'a la ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko yalima ko nin tɛna ɲugu ni se ka don kow la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye A Jamutɛnɛ ye A Jamutɛnɛ ko min ye colonel Mamadu Dunbiya ye ale ka taa wele bila Faransi ma n'u y'a sɔrɔdasilakaw ye o kana se ka na a ka jamana ni anw ka jamana dancɛ ka se ka o kanango ni k'o baaraw ni ka o boloda wa kɔrɔfɔ in ka se k'a kɔkɔrɔma don i b'a ye k'a fɔ min ye France Insoumise o ye bolofara minnu n'olu ye jɛkulu ye politique tɔn don fɛɛrɛ tɔn don u bɛ Faransi Assemblée kɔnɔna na olu ka maa kologirin dɔ bɛ yen n'o o ye Aurélien Saint-Tul o kɔni ye kɔrɔfɔ in bɔ k'a bin octobre kalo tile 6 tɛmɛlen san 2022 a n'a baarakɛɲɔgɔn dɔ de tun b'a la ka nin kuma in sama ni ɲɔgɔn cɛ koyi n'o ye Abo Mangoli o fana y'a jira nin maa kofɔlen in na k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kɔni u ye kundundo Segu o min ko n'o ye o bisimila u ka Assemblée kɔnɔna na Faransi o nana ni kɔrɔfɔ min ye o y'a jira k'a fɔ ko degun kɔni t'a mɛn colonel Mamadu Dunbiya fɛ ka ɲɛsin politique mɔgɔ caman ma Laginɛ kɔnɔna na o kɔrɔfɔ in k'olu bɛ se ka to o maa ninnu ka kɔrɔfɔ lamɛnli la ka taa ye tuguni nin kɔrɔfɔ ninnu b'a la fɛ ka tila ka kuraya tugun n'o de ye Faransi a ka t'i tɛgɛ don Laginɛ bolo min kɔni Faransi b'a kalama k'a fɔ Laginɛ fana ni faso Maliba olu bɛ jɛnna ko jɛn k'o bɛ taa ɲɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi sɔrɔdasilakaw n'o bɛna dɛmɛ don Laginɛ sɔrɔdasiw ma kananko sira fɛ k'a kalanw k'a baaraw k'a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Faransi ka sɔrɔdasi minnu n'olu sigi yɔrɔ bɛn bɛ Dakar ma olu de bɛna wulikajɔ kɛ waasa kalan kɛcogoya ka se k'o boloda ka ɲɛsin Laginɛ sɔrɔdasilakaw ma maa b'i yɛrɛ ɲininka min ye journal Africa Intelligence ye o de bɔra ni kunnafoni ye ka kɔrɔfɔ ni k'a kɛ a dankɛnɛmaya ko yalima o kɔrɔfɔ min bɔ filɛ ka bila journal Intelligence fɛ ko yalima ko maa bɛ se ka kala turu a kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i ye ko in lajɛ k'a taa ni ka segin min ye colonel Mamadu Dunbiya ye k'a bɛ waati jan bɔ a kɔni a ka taabolo maa caman sigi an bɛ a ma a kɛra i b'a fɔ maa min ni funufunu y'a gɛn ka bɔ Burukina ɲɛmaaya la n'ale fana kun ye camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye taabolo ninnu a ka taabolo ma faamu kosɛbɛ koyi hali n'a sɔrɔla bonya ni karama ni makama bɛ anw ni ani ɲɔgɔn cɛ ni ye Laginɛ jamana ye ka taa se faso Maliba ma teriya minnu b'o ni ɲɔgɔn cɛ kabi lawale o ko kɔni b'a la ka dili don n'a dugujɛ nka ne ye teri ye ni maa dɔ bɛ yen anw man di a bɛ ɲini ka waati jan bɔ e b'a fɛ ka den ka gɛrɛ o la ko yalima ko teriya ko siga man ka kɛ a la wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ nin ye ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na A Jamutɛnɛ a ka fasiri don. K'a ka feerefɛnw lakodɔn ka pib mumina a ta kulusi jalasiri nka a b'a foni ne ko bala cogo bɛ Bukari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don Kayima Dende sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Bukari Tarawele a ko min ye a daminɛna tuguni mois de la solidarité hinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛfɛden kɛlɛli an ka jamana in kɔnɔ Bukari Tarawele o kɛrɛnkɛrɛnlanin k'o kɛ octobre kalo ye k'a daminɛ tile fɔlɔ f'a tile 31 Bukari Tarawele jamana ɲɛmɔgɔw ko an ka kɔfilɛ kɛ maa minnu bɛ ni dɛsɛbaatɔw don maa minnu bɛ ni maakɔrɔbaw don maa minnu bɛ ni se yɛrɛ t'u ye Bukari Tarawele a ka kɛ ɲumanya kalo ye o de hukumu kɔnɔna la maa min ye nin hakilina in ta faso Maliba kɔnɔ o de ye président Alifa Umaru Konate sɛbɛnnikɛla ko Bukari Tarawele min ye ɲinan san ye i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita a wulila tuguni ni ka taa musokɔrɔba fɛ yen Bukari n'o ye madame Njayi Maimuna Sangare musokɔrɔba in o tuma min ye ale bangira Bukari Tarawele 1909 vers 1909 n'i y'o lajɛ o vers yɛrɛ i b'a sɔrɔ hali a ka ca n'o ye a n'o si dan yɛrɛ kun de bɛ jan dɔrɔn ka dɔ fɔ Bukari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ o ni ɲinan cɛ o ye san 100 ni san 13 ye ayiwa musokɔrɔba hali bi a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ Bukari Tarawele maaw de bɛ lajɛ jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna min y'an ka faaba ye maa min ka kɔrɔ ni maa bɛɛ ye jamanakuntigi de bɛ wuli ni ka to ka lajɛlifɛn di ni ka tila ka kuma fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye sɛbɛnnikɛla ko salon min ye jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita a taara o yɔrɔ kelen na Bukari Tarawele ni ka taa musokɔrɔba fɛ yen
ye ni ka taa ka lajɛlifɛnw di sabu ale de sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ka tigɛ kan k'ale de ka kɔrɔ ni Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen san 100 ni san 13 salon san 100 ni san 12 kun don sɛbɛnnikɛla ko yarabi a ko min ye musokɔrɔba ye Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ den 4 b'a bolo min ye cɛman 3 ani musoman 1 mɔden caman ani kulomasama caman Bakari Tarawele jamanakuntigi wulila a n'a ka délégation ministre de la santé Bakari Tarawele n'o ye Jaminatu ye ale fana tun b'a kɛrɛfɛ ni ka tila ka fara min ye baara min yɛrɛ bɛ ka kɛ n'o ye solidarité o ɲɛmaaba sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi bololankolon ma taa a taara musokɔrɔba kɛrɛfɛ tuma min na Bakari Tarawele musokɔrɔba yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o de ye Ɲɔmiranbugu ye Bakari Tarawele a taara sigi a kɔrɔ ni ka a fo Bakari Tarawele a y'a laminɛ ɲinw dafalen bɛ ɲɛ da ka di wa tulo yɛrɛ da ka di wari a y'a yira k'a fɔ o tuma n nana tuguni ne ka muso o tuma n nana i lajɛ n nana n bololankolonma na n garisɛgɛ sera ka kɛ fɛn min ye ka n'o d'i ma Bakari o de ye woro ni ɲin t'i da a si i k'i dalamaga n'a ye Bakari Tarawele min ye woroden kumabaw ye a y'o ta ni k'o d'a ma o t'a dɔrɔn ko ye jaralakaw ka fɛn ani filaw ka fɛn sɔkisɛ kumaba a bɔra a ye filen fa ka d'a ma filen fa sɔ o b'a bɔ san kɔnɔ Bakari Tarawele a ye filen fa sɔ la ni k'o d'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ Bakari a ye seli tapi ani kɔlɔsi ta k'o d'a ma o fana kɔfɛ Bakari a ye enveloppe dɔ fana ta k'o d'a ma ni k'a kuncɛ ni sagajigi belebeleba ye o tuma o sagajigi u ka to k'o sogo dɔɔni tobi ni k'o d'a ma a fɔ musokɔrɔba bɛna sogo in ye fiyewu o sufu naji o ka di musokɔrɔba ye ayiwa ne kɔni b'a dɔn e ka kuma ni dumuni ko suma kɔni b'a fɛ bɛɛ ayi i b'o ŋɔnɔ sama o n dɔgɔ Bakari n'i ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ an ka taa Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko a tilala nin bɛɛ la tuma min na musokɔrɔba nisɔndiyara a ko jamana kun bɛɛ wa a ko nin tɛ bɛɛ ye dɛ i ni fɛn ka kan min tɛ nin si ye n bolo sera ka gɛn min na o de ye nin ye maa ɲini i ka dugawu kɛ an ka jamana ye maakɔrɔba kuma suruku b'o don a ma kɔrɔ a bɛ jɛ a ko jamanakuntigi n ka dugawu b'i ye ala k'i kisi ala k'i tanga ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga Mali jugulakaw ala ka fɛn don an n'u cɛ ala k'u ɲani ala ka Mali kɛ malidenw sago ye ala ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka jamana mara bi ala k'u se jamana in kɔrɔ musokɔrɔbaw dugawu ta ni ka colonel Asimi Goyita sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ k'ale ɲɛ bɛ min na o tuma ko jamana in bɛna ja a bɛ dɔnse min b'a senkɔrɔ n'o de ye fasoden ɲumanya baara ye k'a ka taa d'a ka n'a kɔfilɛ k'a ka dugawu b'a ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ a ka bi bɔli don Kayima ND ka fara fasolijɛkulu kan Bɔjabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana le pays Burema Gindo ni ye a ka fasiri ye dɔgɔnɔkɛ ko min ye projet de loi de la nouvelle constitution ye n'o y'an ka jamana sariya sunba kura o hakilina ɲɛbila baaraw n'a ma ɲɛ k'a fɔ colonel Asimi Goyita a tun ye danaya da jɛkulu dɔ kan min kɔni ye wuli ka jɔ kɛ kalo 2 fo ka taa se kalo 3 bɔɲɔgɔnko ma a ɲɛmaya o tun t'an bɛ ka di an balimakɛ Fuseni ni Samakɛ ma waasa min ye avant projet de la nouvelle constitution ye a ka se ka a baaraw ka se ka dili don n'i y'a lajɛ min ye bi tarata ye dɛ ka bɛn min ye octobre kalo tile 11 ye san 2022 min ye avant projet ye e ko a tɛna ta ni k'a da colonel Asimi Goyita tɛgɛ wa k'a k'a lajɛ k'a ka hakilinaw di a kan o sigi fura dama k'a bɛna bugɔ sisan la bawo n'i y'a lajɛ min ye anw ka jɛkulu sigiba min n'o kɛra anw ka faso Maliba kɔnɔna na n'o ye Assise nationale de la refondation ye o ye laɲini belebele damadɔ kɛ laɲini ninnu na min ye anw ka jamana sariya sunba ye ko nin kɔrɔ a ka fiyɛ a la n'a ma ye k'a fɔ constitution du 25 février 1992 a kɔni a ye baara kuma caman kɛ bɛɛ y'a n'o ye démocratie ye o n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ baara caman kɛla kɔnɔna na nka majɛw fana yela la dɛ o ko tɛ majɛ mana ye fɛn min na hakilijagabɔ kan ka ta ni k'o ko sɛgɛrɛ n'a ma ye k'a fɔ min ye général Amadou Toumani Touré ka na se yanni o cɛ Alpha Umaru Konarɛ général Amadou Toumani Touré ka na se El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ma min ye Jɔnkunda Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanakuntigiya kɛ wa caman fana bɛ u la minnu k'u ye constitution ko in n'o ka se ka ninkura fiyɛ la u y'a hakilinaw da koyi nka u ni fiɲɛ kalama min ye ɲɔgɔn bɛn dɛ e ko hakilina in ma se k'a da a nɔ na dɔ bɛ wa bawo n'i y'a lajɛ min ye colonel Asimi Goyita ye ni avant projet min n'o bɛna ta ka di nin jɛkulu ɲɛmaa fɛ bi n'o ye commission min n'o kun sigila sen kan ale yɛrɛ Asimi Goyita kelen fɛ waasa u ka se k'u hakili jagabɔ a ko kan baaraw ko a kuncɛ la baara ɲɛbila baaraw kɔni banna pewu nka bi tarata
min otorokalo tile 11 ye baara ninnu gafe jaabi o na tani ka di a ma kalo 1 fo ka taa se 2 ma fo ka taa mɔnɔ bɔ ka se 3 ma min ye ni maa ninnu ye u ye baara caman kɛ wa u ni min ye u sigidon u ka baara la i b'a ye k'a fɔ kolonɛli Asimu Goyita a ye kangari fɔlɔ min ta ka ɲɛsin u ma n'o ye ladilikan ye o de ye a y'aw jija yanni ni avant projet in bɛ sigi sen kan k'a baaraw kuncɛ politiki mɔgɔw ka taa se muso jɛkuluw ma o denmisɛn jɛkulu o diinɛ mɔgɔw jɛkulu o nin bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ yen k'e bɛ faso kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kumakan ka lamɛn a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla kodɛmu ka taa se Dabajawara ka parti ma ni olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ an bɛ waatini min na nin tɛ constitution nouvelle constitution n'o ye constitution kura ye nin t'o k'o sigi sen kan nin t'o waati ye wa min ye maa caman ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kala don jamana ɲɛmaaw ka baara sen na n'o bɛ kɛ sababu ye k'u ka fili ni k'a latilen o kɔni o dɔ bɛ tali kɛ constitution kura in sigili ka sen kan ko hakilinaw n'o baaraw kɔni nun donna ko bɛɛ lajɛlen de kan ka to a ko nɔfɛ wa o de kɛ mɛ sababu ye min ye Dabajawara ye olu kun y'u sinsin hakilina min kan constitution du 25 février 1992 sariya cɛtigɛden min b'a kɔnɔ n'o bɛ article 118 ko fɔ o b'a jira k'a fɔ ko ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ nin ɲɔgɔnna hakilina k'a fɔ k'i na hakilina ta ka ɲɛsin constitution kura sigili la sen kan k'o hakilinaw k'o man ka kɛ ko nka ko min ye nin hakilina ye maa fanba caman de bɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka i yɛrɛ y'a kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen welela wa bɛɛ lajɛlen da donna baara la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Burema Gindo a ka fasiri don Bo Traoré n ye tana ye samiyafɛ bo ye nka bo fana kale ka ko maanifinya tɛ k'ale kɔ siga t'o la ne bɛ n tigɛ don kura la